baaraw ka ca n kun y'a kanu n ko n bɛna dɔgɔmuso ɲini ye a ka to ka baara bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ walasa I bɛ lafiya. Awɔ. Ɲɛgɛn falen don hali n'i donna ɲɛgɛn kɔnɔ k'i b'i mako ɲa kabinɛ in filɛ nin ye kabinɛ posɔn man ɲi n'i y'a bila ka jigin a bɛ ka tun ka bila ka yɛlɛ. DC Music. Soy Bekakani noe Kanuke wasokoe Kaburu de yalalae Beka fusa o jango soti bolo e mana kleni miso tutki fana poke gende yi bolo ambebe debrouiller la kalo sara o fana de berebo jininga nyiminda bora na songo kelengo go bebo dans la cour commune parle ça finit pas même si souvent tu ne parles pas il y aura toujours des mots arrogants alors que ce sont les plus démunis. Nabe kono ko to kandira fo to kandira fo ma fiye ko ka do fara so waru ka wa kelengele On peut pas accepter ça. On travaille pour gagner et tailler. Il quand machine mangambe shika mo to ani mo tse ka. Eh mana tole ni là. Tiens de là. Ni to be. Ka tolu sule. Samia mana do tire be ji figa shone ni tesa pambe. O yere kuma kan biwa. Awo. Kuli wali e triki tro kom de kan ni e kuma kan ko ka tolu sule. Jibe yini ga boni nga sokono konto fo mbafo. Ani jibe boni sokono. Dore ma fo ko wa kelengele ni ne aba fara so warga. Jilba. Isa min fo o beno boy. Kuma do nena de Isa ga ni sanana. Isa ga minon be boy Isa ga dala. Kanu do so fani ka chambre kono. Ne be o minon ta Isa musoma. Nenga refle. Kuma be nenga falen do. Ai ni do anyen ngo kibi makonya. Kabne fle ni. Kabne ko so mai. Ni y'a bila ka jigin a bɛ ka tun ka bila ka yɛlɛ. E yɛrɛ ma bɔ sa k'a fɔ ko kabinɛ kosɔn man ɲi wa. Jeliba. yanni bolibagaso kɔfɛlaw labɛn a k'a bange yɔrɔ kɛ ɲɛgɛn kɔnɔna ye. Boliba tɛ sɔn ɲɛgɛn sama ma boliba bɛ charbon buruburu de ta k'o kɛ kabinɛ kɔnɔ. Kabinɛ falen don. Et puis le tailleur là e b'a dɔn an tɛ kɔn ka da 5 heures 4 heures o b'a sɔrɔ n'i ka machine kuntan man kunna kuma bɛɛ. Badri, fais attention à moi. Badri, moi je travaille mon atelier, je ne dérange pas. Badri, laisse-moi en paix. Tailleur, il y a des gens qui sont là. Ama wele soso la ni ereon bana aw be fa ka mi fo ɲɔgɔn na bo fo ɲɔgɔn ye quand même moi j'ai fait mon travail war ko kuma min fo j'ai fait mon travail ni aw ye wa kelen fara so war kan ka fo so tna la be nɔgɔya la wa Isa aussi oh gibe kuma kana kuma sana kuma ye ko an kulo bi la a be ka fo aw be Jilba moi je peux pas accepter d'ajouter 5000 francs là je peux pas payer je peux pas payer ne t'a payer e bi ka minɛw cɛ i bi t'i ka minɛ tigɛlali kɛ kare kɔnɔna la je peux pas payer basi tɛ ayiwa basi tɛ ne ma ninnu wele nin protocole in yɛrɛ si kama un point de train tɛ n ka du ye ni min tɛ se ka 1000 fara so sara kan i b'i ka minɛw cɛ i b'i kun n'a karata i bɛ taa kɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya e dinɛ wotoro in yɛrɛ dɛ ni Isa ni ma fara ni muso duguni a b'i ka du bila nana wele na bɛ problème moi j'ai fait mon travail toi tu viens me trouver là si tu es venu avec ton grabou je vais mettre 100 poches dedans ne t'a dɔn e b'a dɔn ka ko man bolo ma cogo min na e t'i jɔ k'i bɛ fɛn na ne yɛrɛ tun bɛ taa fɛ ne kɛrɛ ni yɔrɔ wali ko in yɔrɔ min na i ɲɛ b'a la ne bɛ i kɔkɔrɔma don o ye n'o tɛ u b'u jɔ ka yɔrɔ dɔ la dɛ ne bɛ don so ayiwa u b'u jɔ ka yɔrɔ dɔ la dɛ n'i bɛ ni luwanse b'i ka du kɔnɔ i kan k'i janto so labɛn na kosɛbɛ u bɛ ka ɲɛgɛn ko kuma min fɔ nin so sutura tɛ ɲɛgɛn ye wa n'a o falen don i fɛnɛ k'a lajɛ dɔɔnin dɛ n'o tɛ a kuma fɔ yɔrɔ fɛnɛ ka gɛlɛn koyi mais n'i y'a ye dutigi fɛnɛ bɛ nin fɛn ninnu bɛɛ dilan so kɔnɔ
uka keka sura ka sharaw la batolo nga du kono nekel no ka liberté de nga loise bema mi minja oboka ni wo borika turi la asudi no te jibi boni ki bla bla na ne ka sira fu itala ya fo manyena maklem ya na fatma tadu okoni hale no ya fo kakay sorondo gratela buriglabe so sara kumala da be yere lawlaw no sojuru be no bela ni jina wotoro ni diri uti so sara fi wala hela de ma fo sa ko here su bela to da bela no ube bu wala to ko di Bamako ya ay ni ka luanse kira cogo do la ni ya lafiya latika kan cogo sugu do wallahi ni here farala fika kere ina fo chien i kana kuma inde che ni kere ina fo chien o be sere nye o be min gisi ay wa ko nyira te ko so wadi Alhamdulillah. Les gars, t'es le boy. Hey, Issa, ça va? Et ta journée? Il va me faire mon abdou. Mon fou le gokela. Hey, Issa, juste une salutation. Kanam fou. Mais on kambe ko il va me sonner fait. Hey, Issa, ce sont des mensonges. Où tu tiens comment? Il dit à quelqu'un galoy. Mais ne connais dongodo. Ou bien kasomi dongodo. Aïe, souvebo. Parater nous flemme comme ça manana kalana droit profiter mes résultats nous faisons ka kodo fenga atega nem soire derrière nem so tiniga télé là ça ce sont des mensonges ça tient de comment mouni il faut pas me gagner tout on est à l'avant amay ani re ko ko ire ko klon nga musoko e be fle nebe na kibela ni baga wallahi ekon mbaro musoko mona tendir ñoko te ci ga amina ni las wallahi mama je vais la prendre mama ni mama il ne se les passe Emana kleni miso tout qui fana poke gende yibolo am bébé débrouillé la kalo sara o fana de berpo Fune Hakatu nane ala ay dum na dugu jakate Fune ubu kuma do fo ko ni be dien ale dina nyini ko furum suñu mando Fune kayne ko sebe Fune debi ne furtumi kananga dukona ningui makafini ni kwa fini moni nin kwa jele igo ka jele paspas iman so donkele Fune ye furum suñu may koge ba fika muniko koge ti shi kola ko sani kola munu ye koge furu sambi joli bi de ebna netan ebe fika mi fe ko fosa kuma bena fodo ah ouais ko aywa Fune bashi pesa ibadoke ala ye fɛn o fɛ da diɲɛ kɔnɔ a y'a bɛɛ kɛ fila ka kulo da ko kɛ fila ka ɲɛkili kɛ fila ka ɲini nɛn da ko kɛ sigi ala ko kɛ ngi ka fila ko i to ye ne ko i bɛ fɛ ka min fɔ min b'i kɔnɔ ngi k'a fɔ kuma bɛ min bilen Fune kana koron sa Fune ibadoke komi ni waati na ne bɛ ka ye bi sɛgɛn kojugu baraw ka ca n kun y'a kanu n ko mina dɔgɔmuso ɲini ye a ka to ka baara bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ walasa I bɛ lafiya awɔ Koke ma miiri de koke biu tɛmɛna koyi koke e ju ti sabali koke baara jumɛn tora ne ma min dɔ kɛ e ye mun tora ne ma min dɔ kɛ e ye ko muso kan ka nin k'a cɛ ye mun tora ne ma min dɔ kɛ koke ne ye finiko sarala kɛ e kama ka tilen baarala kɛ e kama ka juru bɛɛ ta ka e kɔkɛ ladon koke bi dɔɔni min sɔrɔla an ye sɛgɛn min kɛ fitini min sera ka fara ɲɔgɔn kan kɔkɛ e ma dɔwɛrɛ ŋaniya k'e bɛ taa dɔwɛrɛ muso wɛrɛ ɲini o tɛ sa wa koke hali ne bɛ na e ma n ko nasɔngɔ kɔkɛ nasɔngɔ tɛ sɔrɔ e bolo hali bi min ye bi ni fiɲɛ bɛ ka e fili dɔn nasɔngɔ tɛ sɔrɔ
ne b'a fɔ ko nasɔngɔ e b'a fɔ ko nasɔngɔ t'i bolo ko kɛ ne bɛ maɲuman ko kɛ k'an den na don mais ko kɛ n bɛ kelen fiyɛ ka bila dɛ i jilaja ŋunuŋunu kuma min bɛ so kɔnɔ yan n'o y'a sɔrɔ sunkuru bamuso min ka kuma bɛ ka fɔ ko kɛ n'o de b'i kɔnɔ n'i m'a bila ko kɛ fɛn min su bɛ bɔ yan ne de filɛ k'a f'i ye su bɛ bɔ yan dɛ ko kɛ min b'i da n'i m'a bila ko kɛ ne yɛrɛ tɛ ne lamɛn tugun yɛrɛ ne hakili la ne welela kuma sɛbɛlama de don ni kala-kalakan de don ko muso furu kuma de don n da t'a la wa muso tɛ don yan mun na i bɛ n'i tɛgɛ turu ɲɛ la wa ne tɛ n tɛgɛ turu ɲɛ la dɛ ne bɛ ka tiɲɛ de f'i ye ne m'i wele dɔwɛrɛ kama ne y'i wele de ka i dɔgɔmuso nali bonya da i kɔrɔ ayiwa n'a ma bɛn i ma i bɛ min kɛ i b'o de kɛ ne ta n ka du ye wa muso filanan a bɛ na n b'a furu ani wula ani fa tɛ juru sɔrɔ ɲɔgɔn sira la n ko bɛna i dɔgɔmuso ko ɲɛnabɔ ne ye fini ko k'e balo yan dɛ n ye bamakolo k'i k'o fɛsɛ u ka dɛbɛ k'i da o kan dɛ a sera nin bɛɛ la n bɛ n ka muso furu wa a bɛ kɛ yan a bɛ k'i ɲɛ wagalen ɲɛna to n yɛrɛ ka taa n labɛn yanni misiri ta waati cɛ dɛ n ta n ka du ye wa n bɛ muso furu a ka di n ye cogo min komi n y'a bonya de kɔrɔ don. duguba ma nɔgɔn a bɛɛ ka fusa o ja muso t'i bolo. C'est trop. Jeune Badri. Comment ça va? Ça va bien. Comment va? Badri, tous les jours tu arranges une nouvelle. Ah tiens, ça c'est mon cœur, tu vois. Ouais, Badri là. Ça c'est Badri. Badri est bon. Tous les jours il arrange, il sort. Oh Badri. Oh jeune Badri. Les jeunes là. On dirait qu'il y a des polices dans sa maison. Tous les jours, il y a une nouvelle. duguba ma nɔgɔn a bɛɛ ka fusa o ja muso t'i bolo e mana kelen ni min sɔrɔ dutigi fana b'o kɛ gɛrɛntɛ y'i bolo an bɛɛ bɛ débrouiller la kalo sara o fana tɛ bɛrɛ bɔ jɛnɛŋaɲi min dabɔra nasɔngɔ kelen o bɛ bɔ dans la cour commune par là ça finit pas. Même si souvent tu ne parles pas, il y aura toujours des mots arrogants, alors que ce sont eux les plus démunis. Sigima, Seigneur, la nogo. Hé, Jordan, ça va? Ça va. Va. Badri bien. Badri, le jeune Badri là. Oui. Wallahi Badri est rentré. Ah oui, non. Ok, merci. Ok. Wallahi, aujourd'hui, ça va chauffer là. Badri est rentré avec une fille et une autre fille aussi est venue chercher Badri. Hé, aujourd'hui là. Et ça va chauffer. Music. Soe Bekakane noe Kanuke wasokoe Kaburu de yalalae